Oui, allô? Oui, tu es clôture là, gagné ça. Est-ce que tu as écouté quand même? Ne ko écouter be fo anga kana chodi. Amino de nya fo yesi ça. On va fo ko inisene, ba fo di keneka. Bienvenue sur l'espace, comment dirais-je? Écouteur. O be wole chodi anga kana. Ira klobo la. Écouteur. Abe fo o de manga kana ko lameninkela. Ni mangan dɔ bɛ ka bɔ I ka gwelenkelen kɔnɔ walima dɔnkili b'a la wala I bɛ weleli la I bɛ fɛn min kɛ k'a lamɛn o de bɛ wele ko lamɛnnikɛlan o de ye écouteur tɔgɔ ye an ka kan na bi ta tɛmɛnen kɔfɛ I bɛ kumaden in labaara walasa an ka kan a bɛ yiriwa a bɛ diɲɛ laminɛ cogo min na bawo n'i y'a mɛn ko angilɛkan ye diɲɛ laminɛ a bɛ fɔ a bɛ sɛbɛn de an fana k'an ta fɔ k'a sɛbɛn